An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi nɛnɛ ye dɔ fana yɛrɛ minɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ natara san kalo 6 na juin kalo don bi y'o tile 27 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye furanjɛla kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 28 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1443 san dɔ dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka lɔrɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaaw ye marifatigi jɛkulu dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya kununko Masina marabolo dugu bɛ wele ko Wela u y'u kunda yen nka o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Jumadon ka bɔ Dɔgɔfiri nege kunda lɛrɛ k'a fɔ Tɔnbɔkutu o sira bɛ b'o fɛ sira kun tigɛra a kun mɛnna nka nin waati laban ninnu na maaw tun ye sira minɛ o senfɛ jumadon ye mobili dɔw ni k'olu jɔ ka kasara solu ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se kununko jamana lakanabaaw ye wulikajɔba dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na k'u ɲɛsin jariwala tigɛlamaw dagalen tun bɛ yɔrɔ dɔw la u ye sasali dɔw ta ka ɲɛsin olu ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An balona k'a fɔ ni seliw bɛ se san o san i ka dɔn k'a fɔ nin ye laadalako ye wulikajɔ kɛba n'o ye bandiw ye olu bɛ wuli ka fiɲɛ tigɛ maaw la yɔrɔ caman na fa y'a Dɔgɔfiri tɛmɛ u tun ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ni ka se ka maaw bolafɛnw daraki sura fana u y'o daminɛ faya kɔnɔna na nka a ma tulu tigɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fana lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔrɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ Nampala ka bɔ Dɔgɔfiri ni k'i kunda Nampala kan wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔbiliw kun bɛ taa ni ka segin kun jɔra k'a sɔrɔ kɛ gɛlɛya minnu donna mɛ kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maaw bɛ k'a fɔ ko basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni o kɔni kɛra sababu ye mɔbiliw ka tila ka wulikajɔ kɛ tuguni min ye sira in siraba de don ka tila ka bɔ ka dɔn k'a fɔ Dɔgɔfiri dugu laban Gomakura ka b'o fɛ fo Tɔnbɔkutu o sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ siraba don n'a matarafalen bɛ kosɛbɛ maaw taatɔ la jumadon a yirala k'a fɔ ko jadewala tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya u taara mɔbiliw jɔ mɔbili ninnu k'a bɛ se kari 7 bonyanko ma kunnafoni na ka to ka maaw jɔ an balona k'a fɔ ni ka tila k'u bɔ mɔbili kɔnɔ na ka maaw sɛbɛkɔrɔ bugɔ ka tila k'u bɛɛ segin u nɔ na mɔbiliw tilala ka segin u kɔ maa caman ka fɔla ye ko kari ninnu ka ca kosɛbɛ wa ni fɛrɛ ma tigɛ ka se ka nin baara in ni k'a bolo kan ko sira in kɔni siraba don sira min bɛ yen n'a matarafalen bɛ kosɛbɛ maaw minnu kɔni ye sira yɛrɛ de don ni nin ko in tora ka tulu tigɛ ko a dɔ bɛ dɔ la k'i ka dɔn ko gɛlɛya kɔni ye dɔ faralen o kan k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔna na jamana bɛ labɛn na k'a fɔ ko siraba kelen ko a kan ka kɛ manaji ye ni o ye goudron ye o de kan ka kɛ siraba in kan o waati kelen kɔnɔna na ka tila ka nin kɛ a bolibaaw ni ka t'olu jɔ k'a fɔ ko sira in tɛ tɛmɛ fiyewu cogo si kelen na ka maaw lasegin ko ni fɛrɛ ma tigɛ joona ka se ka nin bolo kan k'a dɔ bɛ dɔ la an kun bɛ da gɛlɛya kan ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ ala k'a hakili ɲuman d'u ma an ka jamana k'a bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ kununko Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jadewala tigilamaw u bɛ to ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min fanfɛla la kosɛbɛ kosɛbɛ a yirala maa caman fɛ kabini i ka dɔn k'a fɔ furabugu datugura yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye burukɔ yɔrɔw ye ka na i ka dɔn k'a fɔ jajan fo ka na se suraka senko yɔrɔw ma a yirala k'a fɔ ko jadewala tigilama ninnu k'u bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu de fɛ u kɛra sababu ye ni ka o yɔrɔ sigirala maa caman bɛ yen k'olu gɛn ka bɔ yen ka tila k'u kɛ u daga yɔrɔ ye o baara minnu bɛ sennaw fɛ sɔɔni san 2 o bɛna dafa yɛrɛ ka ban gɛlɛya kɔni o kɛra sababu ye ni ka yen yɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen wɔlɔwuli tuma min na n'i y'a sɔrɔ u dagalen bɛ u kɔni tɛ dogo la jamana lakanabaaw kununko ko wulikajɔ dɔw tun b'u fɛ sen na o yɔrɔw la an b'a ladɔn k'a fɔ u b'a la ka mugu ci ka ɲɛsin yɔrɔ ninnu ma kosɛbɛ kosɛbɛ sigidala maa caman ka fɔ la i ka dɔn jaabi kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ k'a baara kun jɛra nin bolo in kan nka ko ne nin tora ka taa ɲɛ tan ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ ninnu ma k'a dɔ bɛ dɔ la ko jamana kun bɛ da basigi an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ Masina marabolo dugu bɛ wele ko Wela kununko jadewala tigilamaw i ka dɔn u y'u kunda yen kan o kɔni kɛra sababu ye i ka dɔn a dodolaka minnu bɛ yen ko marifaciw kɔni kɛra nka min bɛ yen ne ma a bɛ se k'o fɔ a marifaci kɔni ka dɔn a kɛra waati kundala kɔnɔna na u tilala n'i y'a sɔrɔ ni ka tila k'u kɔtɔrɔma bɔ maa caman ka fɔ la ko ni fɛrɛ ma tigɛ joona ka se ka nin ko ninnu bali jadewala tigilamaw k'u b'u sɔn yɔrɔ caman na k'a sababu kɛ bibi na a bɛ ka fɔ ko wulikajɔba de bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma wa yɔrɔ caman fana na u bɛ tila k'u ɲɛsin maaw ma ni ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana ni k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ kununko min ye B3 ye ko donso daga kɛrɛnnen na an b'a ladɔn k'a fɔ ko lajɛrɛ dɔ tun kan ka kɛ yen lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ o tun ye donsow ka fara ɲɔgɔn kan ba ye hakila jumɛn de bɛ bi n'o kan ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin jamana baaraw ma la yɛrɛlakana minnu kɛlen bɛ k'o sigi sen kan o kow bɛ se ka dili don cogo min na o lajɛrɛkɛla dɔw k'i ka dɔn olu bɔra
kɛrɛnnɛnɛ ka dɔ ka fɔ yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ ye dura ale marabolo ye olu kɔni k'u tatɔla kunnafoniw na donsoba dɔw k'i ka dɔ k'u ma ye o kunnafoniw kɔni cari la tuma min na n'i y'a yirala k'a fɔ k'u tunna i ka dɔn u ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fo ka taa se wuladafɛla ma ko kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ u la nka sigidalama dɔw ka fɔ la a na kɛ i ka dɔn olu sigalen b'a la n'a sɔrɔ ni lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ de kelen tɛ ka maa ninnu minɛ nka kuma kolomara tɛ dɔ dɛ an ye ɲininkali minnu kɛ an ma se ka ɲɛ kɔni balonen sɔrɔ a ko kɔnɛ na ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw kɔnɛ na perenatigɛ fɛn fɛn ma bɔ a la an b'o bɛɛ lajɛlen da kulo kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka segin u ɲuman ye u ka denbaya la n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye fanakaw fɛ yen dɔgɔ furanjɛ in kɔnɔna na ka bɔ alamisa ka na juma na wulikajɔ kɛbaa dɔw de taara fana polisilakaw olu dagayɔrɔ ka taa ye ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma o kɔni kɛra so ye kunnafoniw na maa kelen ale kasarala nin na fo ni polisiw ye mugu ci ɲɔgɔn na kɔni k'o kɔni kɛra kosɛbɛ ko waatijan yɛrɛ kɛra la an b'a lɔn k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka bolofara min n'a wele ko forsɛti an b'a lɔn k'a fɔ k'olu kɔni ye wulikajɔ yɛrɛ de kɛ kɔfɛ ka tila ka na a ko kɔni ka n'a kuncɛ an b'a lɔn k'a fɔ a sen fɛ kunnafoniw na maa kelen ni tora la ka maa kelen kɔni ni k'o jɔnge nka kunnafoni dɔw bɛ palonbalon na bibi na bololaw sanfɛla la dɔw bɛ k'a fɔ ko ntanya nana an y'o kuma sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ kuma ye maa kelen min ni tora la an bɛ dugawu k'a ye sevari ka don a ka mɔgɔw nana fure nɔfɛ ni ka taa ale de ni tora la nka kuma filanan min b'a la ka fɔ o kuma tɛ sababa ye u bɛ furakɛli yɔrɔ la wa bi ni ala sɔnna ma ko furakɛli yɛrɛ k'a ka fisa kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye baara in kɛlen kɔfɛ an ka jamana maa ɲɛmaaw sola ka don fanakaw fɛ minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma ale da sera kuma ma ye a taalen a ɲɛ da kɛnɛ kan a ye fɛn min fɔ lakanabaaw ye an ka lakana minisiri an ka lamɛn. o sɔgɔmada in na an nana ka na an jɔ yɔrɔ in na k'a lajɛ mɔgɔ jugu dɔw nana ka na an ka mɔgɔ sɔrɔ ka baara la yan ka foyi t'u la o la kelen ma dumuni tora la ne fana baraka yɔrɔ in na ne bɛ jamanatigi ka foli lase n'u sɛbɛn des armées ka fana bamakɔ la a yɔrɔ sɔrɔ ka foli lase ala de ma foli filanan k'o lase fana national bɛɛ ma k'a fɔ an bɛ baara min na caman bɛɛ fili donna i bɛ yɔrɔ kan ka di an kun degelen bɛ ko min na an ka kunba da sisan yɔrɔ la bi kunna ko kojugu dɔ bɛ se ka na waati bɛɛ a kɛra ko ye a kɛra waati o waati k'an sigi sisan ka an yɛrɛ fila da ka se ka a bɛ gɛlɛya k'a fɔ fana ko an bɛ yɔrɔ min na sisan an y'an ka fɛn yɛrɛ sen na ye dugu kɔnɔ o ye kungo kɔnɔ o yɛrɛ sen na ye nafa kosɛbɛ o fana bɛ sɔrɔ cogo di o ni population ka jɛ labaara ko kɛ an man ka a dumuni a ko kɛrɛfɛ b'a to n'an bɛ se ka sɛbɛn ɲuman sɔrɔ ko dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a kunnafoni sɔrɔ yala a ka ca ala fɛ n'a ko k'a bɛ kɛ a tɛ kɛ tiɲɛni ye bɛ yen nɔ n'a ka foli bila polisiw ka wuli yan ka fili an bɛ jamana baara kɛ a ma nɔgɔn an bɛ fa o fa a kɛra an ka baarakɛyɔrɔ ye o a kɛra ala yɛrɛ ka so ye a kɛra sira kan a kɛra fa o fa ye fili dɔ n'a bi jugu bɛ o de bi an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka ye halisa ala ka kisi kɛ ala ka dɛmɛ kɛ an bɛ yan fɔ ala ka muso min yan k'u wale ɲuman dɔn ka baara la halisa k'a f'u ye fɔlɔ k'u cɛsiri. Ni tun ye lakana minisiri kan ye kɛlɛkɛtɔ ɲinaw fɛ kan cogoya la Saka Goyita tun y'an ka cɛbɔ ye kɛnɛ kan kan minnu taara n'i y'a sɔrɔ kan kɔni a ma sani an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ye kuma minnu fɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔna na lakanabaaw kasara min sɔrɔ jamana b'u kɔ ka tila ka wulikajɔ k'ale bɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la sango bɛ jamana kununko n'a bɛ o tɛ kelen u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka sigi n'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ se k'u sɔrɔ ye a ka kuma ɲɛsinnaw de ma ka tila ka dugawu kɛ babatɔ an bɛ dugawu kɛ kuma minnu fɔra jamana in yarabi ala k'a bila sababa o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sura ko gɛlɛya taara ka ɲɛsin faya ma an balana k'a fɔ dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na u ye maaw kunbɛn faya kɔnɔ na ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma sura fana y'o daminɛ nka ko an ka lakanabaaw de tilala ka kɛ sababu ye sura ni ka tila ka maaw porogoto yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma a kɛɲɛnaba dɔ bɛ yen ale b'an bolo nin waati na e ye jɔnni. ne tɔgɔ ye Alu Kulubali ka bɔ Bamako. Alu Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko sura ko faya tigɛra ko aw yɛrɛ tun bɛ a ko la a ko kɛra cogo di. Ablaye a kɛra ten sura 23h kana minuit kɔnɔna na an donna faya kɔnɔ kama an donna faya kɔnɔ an bɛ ka na chauffeur ko qu'est-ce ko attaquement tɛ faya kɔnɔ non wa an ka taa n ko fɛn de a ko ayi ko a bɛ yen an bɔra an mobili dɔ bɛ na mobili kelen pe o y'an siɲɛ de ko an k'an jɔ ko sira man ɲi an nana namasa mobili kelen sɔrɔ an y'an jɔ o kɛrɛfɛ bon mobili kɔni nana caya fo ka taa caya mais o y'a sɔrɔ ani lakanabaaw ka mobili dɔ bɛ na marakabugu yɔrɔ la n t'a dɔn olu ko ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na u sini ka teliya kɛ segu yɔrɔ bɛɛ la ten ka na olu ye namu kɛ kabu fila kun don ala y'a kɛ an tugura la k'olu su an nana sɔrɔ bɛ ka sira tigɛ k'u ba ɲɛ fo an k'an jɔ an y'an jɔ dɔrɔn k'an bɛ ka boli bɔ mobili kɔnɔ bɛɛ bolila ka bɔ mobili kɔnɔ k'i yɛrɛ ɲini olu kɔni tora terrain ka ye u ye tiriw kɛ bon tiri ninnu kɔni senfɛ mɔgɔ ninnu bɛrɛ tɛ u siranna u bolila u taara k'u ka moto kura kelen to yen Ablaye
ninnu ye baara min kɛ sura n'an ko k'a ma diya an ye nkalon fɔ u kɔni ye baara kɛ sura a bɛ kɛ waati min na n'a tun bɛ k'a waati kare minnu bɔra bamakɔ yan n'u bɛ taa n'i y'u fara ɲɔgɔn kan bɛɛ jɛlen peut-être i b'a jɛlen kare 5 kare 6 jama yɛrɛ kelen ka kare 4 bɛɛ tun bɛ se ka taa du nin kɔnɔ Ablaye a fɔ faamaw ye faya in kɔrɔ n'a k'u hakili to a la seli ɲɛkɔrɔla in na u ka taa ka segi cayara yɛrɛ yɛrɛ de ne mɔgɔ bɛ nin lajɛ tuma dɔw kɛnɛ sira tigɛ mɔgɔ ye disɛnitigi yɛrɛ y'a fɔ ye ko 1000 dɔɔni tuma ale kunna k'u y'o bɔ o baara min kɛra sura o de ye lakanabaaw kɔni vraiment u jɔr'u jɔyɔrɔ la so Ablaye pikapu 2 in u nana dɔrɔn hali u ma jɔ u ye direct bɔ ka se mɔgɔ jugu ninnu bɛ yɔrɔ min na ma olu kɔni kɛra sababu ye bɛɛ ka se k'i yɔrɔ sɔrɔ ka tila ka anw nɔ ka anw kɔnpanye fo k'a sera piyaji la u sera piyaji la mɔgɔ ko sɔrɔ ka mɔgɔw labila ka tila ka segin minnu bɛ Bamakɔ yan ka taa Segu fan fɛ ka tila ka taa n'olu ye an bɛ fo yɛrɛ Ablaye kunnafoni fɛn fɛn bɛ sɔrɔ e de b'a bɛɛ di mɔgɔw ma Ablaye an bɛ e yɛrɛ fo dan i ka foli mun na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alu Kulubali ni tun ale kan ye ale yɛrɛ tun ye maa ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ gɛlɛn na a y'a fɔ cogo min na fanga ye wulikajɔba kɛ n'o ye lakanabaaw ye ka se ka baara bolo kan o ye foliko ye ni min kɛra n'o ɲɛna an k'o fɔ min fana bɛ kɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ma kɛ ka dɔ ka fɔ sababa ye maaw ɲɛkɔrɔ da ka so ma o de bɛ kɛ so ye baara ni ka bila sababa minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ faya in kuma nin de bɛ k'a kɔnɔ na ni barana ko tɛ nin man ka kɛ fɛn bɛ bi n'a bɛ bala maa la kosɔn kɛ waati bɛɛ nin bɛ kɛ yɔrɔ kelen na u ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka se k'a bolo kan an bɛ dugawu kɛ wa kuma min fɔra ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ ataki min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ kɛra dɔgɔfɔlɔya tɛmɛnen jalasagukaw fɛ yen wulikajɔw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya Moti mara bolo kɔnɔ na sifinnakaw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ fani fan min ye wulikajɔba dɔ ye association dɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ Vieux Somoro ale b'a ko ɲɛ kunna a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Vieux Noné Somoro, ne ye association JADC président, association des jeunes pour le développement du cercle de Bangas. An ye maaw wele ka na k'an ka dusumakasa yira fɔlɔ. Ni filani na aw y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ an y'a mɛn yɔrɔ caman na k'a fɔ ko kɛwale cɛjugu dɔ tɛmɛna an ka cercle la mun ye Bangas ye. Bon a kɛwale mun tɛmɛna a ma bɛn anw ma a ma diya anw ye. Anw minnu ye jeunes ye anw yɛrɛ filanw ni anw teriw ni an jɛɲɔgɔn caman tora a la. Donc anw nana yan bi ka ɲɛfɔli kɛ ka kunnafoni di mun bɛ ka kɛ kɛwale mun bɛ ka kɛ an ka cercle la bi a ma bɛn anw ma a man di anw ye an ye mɔgɔw wele ka na ka kunnafoni di mɔgɔ ma o la ani kunnafoni wɛrɛw bɛ sen na mun b'a yira k'a fɔ ko ayiwa ko hali bi k'a ma ban kumakanw bɛ ka wɔ fan dɔ fɛ k'a fɔ ko hali bi ko banbasimaw bɛ fɛ ka kɛwale wɛrɛw kɛ an kɔni nana k'an ka dusumakasa yira ka État wele a ka se ka taa an ka yɔrɔ lakana an ye. An kɔni tɛ se foyi la an tɛ se dɔwɛrɛ la mais min ye ka bɔ ka n'a fɔ mun bɛ ka kɛ an ka cercle la k'o ɲɛfɔ walasa État ka wuli ka taa an ka maaw lakana sinon bi kɔni an kamana gannen don anw dɛsɛlen don an bɛ gouvernement wele o ka taa an dɛmɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na dugu minnu yɛrɛ fɔra ko Janweli Jalasagu ani Degesagu kɛrɛnkɛrɛnya la Jalasagu yɛrɛ bi na Jalasagu an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen yɛrɛ nin kɛwale in kɛlen mɔgɔ caman sara mɔgɔ caman ni tora a la wa minnu fana tun bɛ yen olu caman bɛ yen olu ye dugu bila olu bɔra ka taa yɔrɔ wɛrɛ bari u sirannen don u t'a dɔn bamaciw bɛ segin ka na waati min na tuguni ka na binw kan magasinw butigiw fɛn ɲɛnamaw ɲɛna bɛ Jalasagu bi foyi tɛ yen bilen a bɛɛ jɛnina Jalasagu mɔgɔ tɛ yen donc mɔgɔ minnu bɛ Jalasagu u bɔra dɔw bɛ Bankasi dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛ la u taara u kalifa don ye an kɔni bɛ min fɛ a yali dɛmɛ ni fɛn o ye tiɲɛ ye dɛmɛ ninnu kɔni ka kɛ mais an kɔni bɛ min fɛ ni kɛwale sugu a kana segin ka kɛ tuguni an ka cercle la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sifinnakaw kan ye sifinnaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ bɔ olu fara ɲɔgɔn kan ne ka lajɛrɛba kɛ ka ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi Ala ka basigi k'an ka jamana lafiya nin wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ ni da b'a kuma la n'o kɛra Jalasagu ta in na min ye parti politique dɔw bɛ yen olu y'u ka dusumakasa yira la parti min bɛ yen n'a wele ko PRD min y'o ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Asetu Sangare la ale yɛrɛ b'a hakilila di baara min kɛra k'u b'u ka dusumakasa yira la an ka lamɛn. Su kasilen don kosɛbɛ an yɛrɛ kun hakilina la ni ɲɔgɔnna man ka kɛ Mali kɔnɔ tuguni kuma tɛ ka se nin région kelen n'o ye Mopti mara ye parce que n'an ma ɲina Ogusagu kɛra yan Ologo kɛra yan o n'a ɲɔgɔnna donc kana se bi Jalasagu fɛnɛ nin b'a yira an na k'a fɔ ko dantɛmɛ walekɛla ninnu u b'u kumakan kan u ma u bolo jigin donc o tɛ bara an na mais an bɛ hakilina min fɔ sisan an bɛ se k'an ta sama ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw de ma an ka autorités de ma transition ɲɛmɔgɔw de ma k'a f'u ye k'a fɔ l'armée monte en puissance on en est fier
et on continuera, Inch'Allah, de soutenir l'armée et sa montée en puissance et ses actions pour que Kadjamana se résout. Maintenant, on est guerre que là où on est politique, on est haklina dilaude. Donc, au lieu de guerre donc, on hakli to ala kosebe ka foko ni mai marché moralement. Donc, an bɛ min fɔ an ka faamaw ye ani an ka marabagaw ye o de ye k'a fɔ ko an tɛ fɛ ka ni ɲɔgɔnnaw ye nin wagati ninnu na parce que minɛnw b'an bolo nin ma an hakili wasi u ka stratégie bila sen kan olu de bɛ guerre dɔn surtout guerre min don a ma nɔgɔn on le sait mais u ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to u bɛ se ka banbagaci wale ninnu bali u ka nin ko cɛjuguw kɛli la u ka nin miirina nin hakilinaw cɛjuguw kɛli la u k'u cɛsiri kunnafoni yɔrɔ kan u ka nin action déjouer à l'avance ou n'u ma se ka déjouer à l'avance n'a bi sen na u fɛnɛ ka taa karaw la yen pour que an ka population civile fagali ten a ka dabila maintenant les civils fagalen yɔrɔ dɔ fɛnɛ an b'an da nɔ to a la ONG bɛ min organisme international bɛ min Mali population civile de fagalen filɛ u sɛdennin faga Masina Katiba fɛ baribaru minnu tɛ silamɛya dɔw ni silamɛya ma si so kelen kɔnɔ olu fɛ mɔgɔ kulo t'u mankan na dɛ ou bien malien minnu ni bɔra civil minnu ni bɔlen filɛ nin olu ne mérite pas ONG de défense des droits de l'homme ni organisme international des droits de l'homme ka communiqué de condamnation ni communiqué d'indignation nous n'o man kan wa ni o fɛnɛ baara boloda dɔw bɛ minnu bɛ droit de l'homme ko kan u ka silence b'a a yirana k'a fɔ halisa ko acte dɔw la 2 poids 2 mesures bɛ ni dun ma bɔ nin na olu minnu fɛnɛ b'o baara cɛjugu la an ka jamanaw kɔnɔ olu fɛnɛ ka interpeller o fɛnɛ ka lajɛ an balodan k'a fɔ ni tun ye Asetu Sangare ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na fɛn min kɛ dɔ ka fɔ gɛlɛya ye n'a fɔra kuma caman ko an ka jamana kɔnɔ k'an ka lakanabaaw ye wulikɛjɔw kɛ ko wulikɛjɔw bɛ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka welewelema da kɛ k'a fɔ ko an ka lakanabaaw b'a la ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o ma wa ko maajugu kelen dɔw de filɛ maajugu dɔw filɛ minnu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko hali diɲɛmaa bɛ minɛ n'u tɛ ka kuma o la a y'a fɔ cogo min na fɛn min da ka di an ka jamana na Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen ni kunnafoniw min ka dɔn k'a fɔ baara minnu kɛra droit de l'homme n'i y'a sɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ diɲɛ sennaani kɔnɔna na maaw ka hakɛ ma u bolo fara min b'an ka jamana kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu tɛna bila ten dɛ ko wulikajɔw de bɛna kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ta fo ka taa se minnu kɛra ka tɛmɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ i kan ka ɲagata sɔrɔ a la ni Ala sɔnna ma ko sariya tɛna to yen sariya bɛna a ka baara kɛ don nataw kɔnɔna na o ko ɲɛmaa ye maa min a k'i bɔrɛ dɔn ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Jugu minnu kɛra Bankasi mara kɔnɔ ani ka kɔn ɲɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ Menaka ani Gawo donc an ka sɛbɛn in bɔra pour que ka kɔn parce que hakɛ buruja dan don donc o kama an tɛ se k'an sigi k'o lajɛ donc an ye laɲini minnu kɛ gouvernement fɛ état fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ka se di an ka worobasigi tabaw ma ka se ka kɛlɛ in kɛ fo a dan na a ka kɛ adamaden hakɛ bonyani kɔnɔ an ye min ɲini fana k'a fɔ a ko kana bila ten maa o maa ni sen yera nin ko la ou bien ni kɛra nin ko soroladonbaga ye i nɔ kan ka minɛ n'a sɔrɔ ko ni sirasiw de y'a kɛ o qualification a bɛ fɔ ma ko violation des droits de l'homme n'a sɔrɔ ko banbanciw de y'a kɛ a bɛ fɔ ma ko abus des droits de l'homme mais a bɛɛ bɛ taa jɛ fɛn min na a bɛ fɔ de ma ko violation des droits de l'homme ou abus des droits de l'homme crime contre l'humanité donc k'a fɔ ko danfara bɛɛ bi u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛbagaw sababu la o tɛ tiɲɛ ye donc k'a yira k'a fɔ dɔrɔn crime contre l'humanité crime de guerre a bɛ se ka kɛ fan fila bɛɛ fɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw jaabi t'i ye ou bien a tɛ bɔ joona o ye gɛlɛyaba dɔ ye anw yɛrɛ ye min ɲɛfɔ faamaw ye an n'u ka sigikafɔw la mais n bɛ min fɔ ka perepere latigɛ hakɛ buruja minnu don yafa tɛ k'u ma jɛn tɛ k'u ma a bɛ se ka kɛ san 30 san 40 kɔfɛ a tigiw minnu y'a walejuguw kɛ u bɛ taa a répond tribunaux ɲɛkɔrɔ donc k'a fɔ ko san 10 tɛmɛna ou bien san 20 tɛmɛna ko a kiriw bɛ taa ji fɛ ten o tɛ même ni a dɔw la a b'a sɔrɔ yɛrɛ walejugu in kɛra minnu na n'a bɛ f'olu ma ko victime olu dɔw tanyana mais mɔgɔw kɔni k'a bila u hakili la k'a fɔ sini ma sini kɛnɛ ma san 20 san 30 kɔfɛ i ka kiri bɛ kɛ donc o b'a yira k'a fɔ kabi bi ma se kabi Agel Hawk an ka sarasiw fagara cogo jugu minnu na mɔgɔ minnu y'o ko kɛ a dossiers bɛ yen a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na donc yafa tɛ se ka kɛ a kiriw ma. an balodan k'a fɔ ni tun ye Agi Bɔre u y'a fɔ cogo min na kuma kolomɔrɔ tɛ dɛrɛ wulikajɔ min bɛ senna bi
ka fɛrɛ balale tigɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o de nin wulikajɔ ninnu dɔ sababu ye ka se ka kiiri tigɛlamaw ka sariya ka se ka bolo da kan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye yɔrɔba dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye santriba dɔ ye misabukaw y'o sɔrɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni musolakaw n'olu kɛ i ka dɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ cakɛda dɔw fara ɲɔgɔn ba dɔ n'o ye asifiya ye ka se ka dɔn k'a fɔ yɔrɔba in n'a baaraw kurumbo kɛrila misabugu safinɛ dilanyɔrɔw ka taa se berekew fɛn caman bɛ yen olu bɛ dilan kɔnɔ musolakaw ka se ka ɲɛta yɛrɛ ɲɛsin olu ma o baara sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ asifiya yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Fatumata Mariga ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. An ye immigration kɛ yan n'o ye FH Brique ani en même temps an ye centre de formation dayɛlɛ asifiya musow ye kɛrɛnkɛrɛnla asifiya muso ni jeunes pour que u ka se ka baara kɛ u ka se k'u bolo mayɛlɛ baara caman bɛna k'a kɔnɔ kun dilan bɛna k'a kɔnɔ déjà an ye safinɛ dilan daminɛ safinɛ kulukoro b'a la n'o bɛ ka dilan ni machine ye kabakurunin fana b'a la pour que muso minnu fana tɛ se ka machine baara kɛ u ka se ka u bolola baaraw kɛ donc o bɔlen a kɔ an bɛna kun dilanw dege an bɛna maquillage dege musow ka se k'o kɛ ɲɛda labɛnw musɔrɔfiniw fɛn caman bolo dalen an bolo an bɛ fɛ ka mun kɛ centre in kɔnɔ sisan nɔ maa min bɛ ka sara kalo la kɛrɛnkɛrɛnla o ye maa 30 ye mais n'ala sɔnna a ma don nataw la an bɛ ala deli an ka tɛmɛ kan. Ni tun ye Fatumata Mariga ni tun ale kan ye asifiya ɲɛma ministre b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ ka se ka wulikajɔ kɛ maa cɔrilenw ka se k'olu ka hakɛw ni k'olu tɔgɔtɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ ministre kɛrɛfɛ ministre la Umaru Jara ale tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ an ka Jara lamɛn. Bi denmisɛnninw mago bɛ baara la musow mago bɛ baara la donc a bɛ k'o baaraba min kɛ an b'a encourager o la ka tila k'a fɔ ni ko i bɛ ɲuman kɛ bi i bɛ kɔfilɛli dabila i bɛ ɲɛsin i ka laɲini ma n'o ye ka objectif ye an ka jamana bi tiɲɛ don degun b'an fɛ yan kɛlɛ bɛ yen n'o ye terroriste kɛlɛ ye bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ don min n'a ma nɔgɔn o kɔfɛ banajugu min n'o ye covid ye o fɛnɛ b'an fɛ yan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ changement climatique bɛ yen nin kelen-kelenna bɛɛ ye défi de mais nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ jumɛn na ni mɔgɔw y'u cɛsiri ka dɔ kɛ donc an ye dɔkɛlaw yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'u dɛmɛ k'u accompagner o de y'an ka laɲini ye an bɛ kelen k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na bi fɛn min b'an kan ne ye localité 31 de kɛ de Kayi à Kidal a ma fɔ ɲɛna n y'a ye de an balima minnu bɛ yen bi an bɛ fɛn caman fɔ Bamakɔ yan n'an bɛ se ka taama k'olu y'an ɲɛ la walahi an bɛ kumacogo yɛlɛma donc an k'a dɔn tuma dɔ la bɛɛ ye dɔ kɛ min ɲɛna min ma ɲɛ que les gens apprennent à s'accepter à faire violence sur eux-mêmes ka yafa ɲɔgɔn ma an bɛ dugawu kɛ minnu fatura Jalasagu ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u k'an bolo di ɲɔgɔn ma denmisɛnninw ani musow olu ye jamana siniɲɛsigi de fɛn o fɛn bɛ taa olu dɛmɛ ni sira kan président de la transition côté jamanadenw de ye an ka objectif ye an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'olu soulager an b'o de kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. An balona k'a fɔ ni tun ye ministre Umaru Jara ni tun y'ale ka kɛnɛ kan ye centre min dilen filɛ ala ka nafasɔrɔ sirada ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye Isaka Gindo ale sigilen bɛ Ɲamana a y'a yɛrɛ k'a fɔ a denmuso k'i ka dɔn denmuso in tun bɛ feereli kɛ dɔw fana in kɔnɔ na ani a tɔɲɔmuso dɔ k'u to feere la ko dɔ ye denmuso in wele ka don so dɔ kɔnɔ na o kɛra mun kɛ a mɛnna yan ni min tun don o kɔni kɔrɔtɔra kɔrɔ o y'i kɔ don denmuso in kɔni o kɔni kɛra kunnafoni tunne olu la fo sisan a bɛ yɔrɔ yɔrɔ e ka dɔn o kamana gwanen bɛ ka tila ka kangari da bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la an bɛ waati minɛ ko sa denmisɛnninw tuma o tuma ni denmisɛnnin yɛrɛ lajɛ k'i ka dɔn maakɔrɔba yɛrɛ tɛ si san 11 mujango a man ka tɛmɛ o yɔrɔw kan yaasa ka nin bɛɛ la i pɛrɛtigɛ d'a ma min ye den fa yɛrɛ n'o ye Isaka Gindo ye a yɛrɛ b'an bolo Siri Kulubali ɲininkali kala ye kuma min fɔ Siriki ye o filɛ. Ne tɔgɔ Isaka Gindo Ɲamana ne denmuso Ɲamatuna Ɲamana Galabalo kɔnɔ yan a taara mangoro feere la bon kɛmɛsɛmini dɔ y'a mangoro t'a bolo k'a ka taa wari minɛ so kɔnɔ bon a taara ko a bɛ taa wari minɛ so kɔnɔ o y'a ladon so kɔnɔ an denmisɛnnin fitinin mun taara u sigira ka na kunnafoni di so yan an taara u bɛɛ bolila ka bɔ yen so in kɔnɔ fo sisan an bɛ yɔrɔ min na den kunnafoni ma sɔrɔ fɔlɔ a kelen ni sisan kɛ a bɛ tile 15 yɛrɛ kɔni bɔ den a sin bɛ taa san 11 na an ye wulikajɔ caman kɛ an taara Tabakɔrɔ poliso la olu na enquête kɛ ɲɛma sɔrɔ o la bon n yɛrɛ tilara ka taa fo brigade de marche la dugu kɔnɔ bon olu nana o mɔgɔ 13 cɛ ka taa n'o ye bon o taara n'o ye bon ko minnu y'a don so kɔnɔ k'olu bolila bon minnu minɛna ka taa olu nɔ ma yala olu kɔni bilela bon o kɔfɛ tugun mun ye den ladon so kɔnɔ o cɛ ni kelen o yira o don o y'o minɛ
o kɔni bɛ u bolo brigade marche la ye. A ladonnen kɔ so kɔnɔ aw ma kunnafoniya foyi sɔrɔ a la n'a sɔrɔ n'a b'u bolo lahalaya min na wali kelen den yɛrɛ kɛra cogoya min na. Bon o kunnafoni kɔnɔ ma se ka sɔrɔ hali sisan an bɛ yɔrɔ min na den kɔni bɛ lahala min na kɔni o kunnafoni ma dɔn. Kelen min sɔrɔla ka minɛ o ye mun de fɔ. O kelen min sɔrɔla ka fana ko ale tɔkɔlen dɔ de bɛ yen ko mɔgɔ fila ko de ye den ta ka taa moto la an kɔni o kunnafoni min sɔrɔ o la o ye. K'u taara min? O ta yɔrɔ ma se ka dɔn. Den ye dunan de yɔrɔ in na wa walima aw tun bɛ a kɔlɔsi ko jɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ? Dunan tɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ ba de tun bɛ to ka mangoro d'a ma de a bɛ taa feere kɛ n'a bɔra ekɔli la ka na a tun b'u kɛ ka kɔrɔ mɛ nin don a taara a ma na kɛ na o ka n dɛmɛ den b'i ye cogo min na parce que n kɔni se ka na u y'a tile 15 kɔ ye to fosi la yala faamaw ni ɲɔgɔn cɛ la bɛ ka boliboli kɛ mun fɛ dɔrɔn o ka n dɛmɛ den bɛ se ka ye cogo min na parce que na den adamaden tun na i t'a dɔn a bɛ lahala min na i tɛ se ka sigi a tɔgɔ Fatumata Gindo. Bon a fari bɛ cogo min na mɔgɔ finman dɔ ta a ma fin kosɛbɛ mɛ a ka ja mɛ a koloman bon kosɛbɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Isaka Gindo ka ye an bɛ dugawu kɛ den mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ ni tilebin ni kaɲa ka yarabi ala ka ɲuman segin an ma n'an bɔra yen. An b'a lɔn k'a fɔ ministre min b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko yɛrɛ ɲɛtaa ma Dede Usumana ale ye welekan bila an kun bɛ fɛn min kan n'i y'a sɔrɔ n'o ye examen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya DEF o baaraw bɛ kɛ kɛcogo jumɛn de ani wulikajɔ jumɛn de kan ka k'a kɔnɔ na ministre ye kuma min fɔ o filɛ. An ka laɲini ye mun ye ni examen sera ni examen bɛna kɛ an b'a ye kojugu caman de bɛ kɛ examen ninnu senfɛ an y'a fɔ a ma tubabukan na ko F3 i n'a fɔ fuitu fraude ani faux nin bɛɛ bɛ sujetw kan i b'a sɔrɔ tuma dɔw la sujet minnu bɛ bɔ n'u b'a a cari telefɔniw ni fɛnw kɔnɔ k'a fɔ ko sujetw don i b'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ min bɛna di denmisɛnninw ma examen senfɛ o t'olu ye a filanan ye mun ye min ye a yɛrɛ sujetw yɛrɛ a dɔw fana bɛ taa dɔw bɛ a cari o bɛ sɔrɔ mun fɛ école yɛrɛ ɲɛmaaw minnu bɛ a kunna parce que a bɛ kalifa dɔ de la o mais a bɛ kalifa dɔw la u t'a bɔ a sira fɛ salon a man di n ye k'a fɔ mɛ an baarakɛɲɔgɔn dɔw an obligera k'u bila kaso la mun na parce que tiɲɛni de don non seulement a cɛ ka jugu mais a tɛ fɛn de ɲa a bɛ denmisɛnninw mago sa ni mɔgɔ min kɔni minɛna ɲina ɲangi minnu ni a b'an bolo ni sariya y'o d'anw ma an k'a tigi ɲangi n'u ye an b'o kɛ ni mɔgɔ min fana ko k'i b'i sen don la parce que école karamɔgɔw y'a fɔ ko n'u ye denmisɛnninw minɛ kojugukɛw la denmisɛnnin somɔgɔw olu de denmasaw olu de bɛ bɔ kɔfɛ u bɛ taa n'u ye tribunal la denmisɛnninw yɛrɛ b'u bugɔ denmisɛnninw b'u dɔgɔya la an tɛ sɔn a ma tuguni o fana o sariyaw bɛ yen ni denmisɛnnin min minɛna la a min ka kan ka k'i la o fana bɛ k'i la téléphone ko in min filɛ nin o ye diɲɛ bɛɛ de ye Mali kelen tɛ mais anw b'an ta de dɔn an b'a ɲini denmasaw fɛ n'i y'a ka di ye téléphone san miliyɔn 2 i k'a di den ma mais examen don a kana se n'a ye examen classe kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ne tun ye ministre kan ye baara in bɛɛ yɛlɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ bi DEF daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na o baara min n'i y'a sɔrɔ n'o de ye examen ɲɔgɔn dan ye ka se ka o ɲɛbila kumaw fɔ ni y'o kunba de ye an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn dan min n'o ye DEF n'a daminɛna bi ala ka kundiya yɛrɛ la jamana in yarabi ala ka kunda basigi lafiya o kan n'an bɔra ye min y'an ka ministre ɲɛmaa ye Dr Choguel Kouala Maïga ale tun bɛ kɛnɛba dɔ kan kɛnɛ in de dɔwɛrɛ ye Mali marabolow olu bɛ se ka yiriwa cogo min na o ye projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye o kɛnɛ kan a taara o bilali sen kan o kɛnɛ kan ministre ɲɛmaa ye kuma min fɔ an ka Choguel Kouala Maïga an ka lamɛn. A y'a dɔn kabini crise wulila Mali kɔnɔ 2012 gɛlɛya caman ye jamana yɔrɔ caman minɛ pour que ka solution sɔrɔ ka jamanadenw lafiya k'u kɛnɛya u ka se ka dumuni sɔrɔ ka baara kɛ lafiya la gouvernement hakilijagabɔ kɛ k'a fɔ hali n'i ye jamana bɛɛ minɛ ni armée ye hali n'i ye réforme bɛɛ kɛ hali n'i ye élection kɛ ka ɲɛ hali n'i ye accord dali ye y'a waliya fɛn dɔw bɛ yen tant que a ma ɲɛnabɔ hɛrɛ tɛ se ka sabati jamana kɔnɔ o ye mun ye o ye ka environnement an bɛ baara kɛ yɔrɔ min na an bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na ka mɔni kɛ ka baganmara kɛ ka jago kɛ ka so jɔ k'an lafiya an bɛ ji min min o environnement n'a ma dilan foyi tɛ se ka ɲɛ jamana kɔnɔ diya bɛ n'a ka sɛnɛkɛlaw ka minɛnw faga ka bagaw faga ji a bɛ n'a tiɲɛ jɛgɛ tɛ se ka mɔ donc dumuni ɲuman tɛ sɔrɔ kɛnɛya tɛ sɔrɔ jamanadenw tɛ se ka lafiya donc o de la gouvernement ye projet baw dɔ dilan a bɛ kalo dama dama bɔ
u bɛ négociation la ni bailleur de fonds ka projet ou de la projet a bɛ bɛn miliyari 100 ani miliyari 30 a bɛ région caman concerné ka bɔ Kayi fo ka taa Gawo ka tɛmɛ Mopti ni Segu fanfɛla ka tɛmɛ Ɲɔrɔ diya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la projet in b'a concerné an nana o projet de lancer document dilala u dira bi UNESCO ni Nations Unies ɲɛmɔgɔw ma pour que an kana table ronde organiser pour que o 130 miliyari 130 ani 30 o ka se ka mobiliser yani jamana ka se ka baara jamanadenw ka se ka lafiya sɔrɔ u ka se k'u ka t'u foro la u ka bagan mara u ka mɔni kɛ u ka so jɔ ka u si kɛ lafiya la donc o projet o de o kuma fɔra bi an nana fɔ Nations Unies ɲɛmɔgɔ ye ani UNESCO ɲɛmɔgɔ ye o projet in a barika ka bɔ président la transition ma a barika ka bɔ jamanadenw ma a barika ka bɔ gouvernement ma donc u b'u jija ni table ronde in jɔra financement in ka se ka mobiliser pour que baara ka se ka daminɛ kabini transition bɛ yen n'an sera ka min kɛ an b'a kɛ n'an ma se ka min kɛ fanga min bɛna transition kɔfɛ o bɛna baara in dafa. an balona ka fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala ka nafa sɔrɔ sira ye ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ san marabolo kɔnɔna na sanba kɔfɛ si arrondissement na Siadugu ale commune kɔnɔna na ka taa se dugu min bɛ ni o wele ko Ɲinɛ ko wulikɛjɔ kɛra an balona ka fɔ alamisa don ko maa dɔw bɛ u kɛra ɲɔgɔn na dugukolo mangana dugu in kɔnɔna na ko fɔ marifaciw bɔra yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma sira dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e jɔn ka bɔ min. ne bɛ Sela commune kɔnɔ a bɛ si mara fɛ si bɛ sanfɛ. an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ si marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲinɛ dugu kɔnɔna na ko alamisa don ko dɔw kɛra ɲɔgɔn na foroko mankan fɛ ko fɔ marifaciw bɔra la a ko kɛra cogo di. marifaci a kɛla mɔgɔ ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo mankan de la tarawelekaw ni danbɛlɛkaw de bɛ ɲɔgɔn na foroko la tarawelekaw taara foro ni sɛnɛ o dugusajɛ tarawelekaw bɛna u nana sɔrɔ danbɛlɛkaw ni jarakaw olu farala ɲɔgɔn kan min ka tegu tun bɛ foro la a bɛna marifaci bɔra ko in kɔnɔ a gɛlɛyala kosɛbɛ n'an bɛ wuli k'a dɔn ni ninnu kɛmɛ k'u dankɛrɛfɛ dugu bɛɛ u bɛ ka tɔɔrɔ se dugu bɛɛ ma masi se ka munumunu kungo kɔnɔ u k'olu ta k'a sɔrɔ u tɛ dugu tile u t'a danga ye a bɛna n'an bɛ nin ko in lajɛ k'a fɔ fangatigi la maaw ɲini u bɛ wuli kɛnɛ ɲinɛ ni kana kuma ni jaraka ninnu ye an tɔɔrɔ dɛ. marifaci min kɛra marifaci in kɔnɔna mɔgɔ n'i ma to a la kɔni. n'i ma to a la fɔlɔ nka u bɛ dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ fila ɲɔgɔn de bɛ dɔgɔtɔrɔso la a y'an dusu ma kasa kosɛbɛ kosɛbɛ ni wuli min kɛ dɔ bɛ kɛ ni nin bɛ ninnu min tila na u bɛ dugu wɛrɛ kɛlɛ ko kura ni. donsotɔn don wa walima jaralakaw dama de kɛlen bɛ ka marifa ta sigida la ye. donsotɔn kun b'a la nka mɛ wuli donso yɛrɛ tɛ ka fɔ ka bɛn nka olu kɔni bɛ k'u ta kɛ u fanga de ye abilayi. n'u bɛ bɔ nin taabolo in kan u ye furu bɛɛ cɛ ani ɲɔgɔn cɛ ala n'u kɛ farinya in fɛ alamisadenw u ye fanga ci marifaba ci est-ce que o kɛ kan ka kɛ wa. an balodan ka fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye a fɔra cogo min na ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'o sabati n'an bɔra ye min ye hijidenw ka se ka turu lajɛ Sanakuru jigi kɛnɛ kan aéroport la olu tatula yɛrɛ o baara kɛra n ka ministre fila fɛ min ye ka dɔn ka fɔ ministre min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bolimafɛnkow olu baaraw sabatili ma madame Danbele Madina Sisoko u selen kɔfɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. hijiden minnu yɛrɛ donna pankunu kɔnɔ sisan olu y'a fɔ ko ala barika la u bi hijita la nin y'a san caman ye mais ɲinan ta ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a la ni n ko a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a la ɲɛtaa sira ko don parce que ko caman kun bɛ yen olu sera ka sigi ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka laɲiniw sabati u yɛrɛ ko ten fɔlɔ u tun taa maison de âge la a tile kuru a taa ni ka segin ani jatew kun bɛn ɲɔgɔn ma ɲina taa ni ka segin ma k'a la tile kuru sigi ma k'a la u taara u ta k'o ma u welela waati minnu na a bɛɛ bɛnna ɲɔgɔn ma u donna pankunu kɔnɔ sisan u bɛna taa an bɛ dugawu kɛ ala ka se n'u ɲuman ye. an balodan ka fɔ ministre ka kuma tun ye nin maa dɔw bɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ tatɔla don hijidew dɔw yɛrɛ y'u ka sira di an ka dɔ lamɛn. alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada nin an tatɔ ye Médine sisan nɔ Bamako Médine direct gouvernement ka déléguéw don d'encadrement pour les pèlerins an bɛ o de labɛn na tan an bɛ dugawu de kɛ. an kɔntannen don ni an san 3 de ye an bɛ ka essayer ka taa hiji la mais ala ye ɲinan ta nɔgɔya an ye. ala min tɛ kɛlɛfa tiɲɛ ala sɔnna aw ɲuman bɛ taa aw ɲuman bɛ segin inshallah ala kalifa ala ma. an balodan ka fɔ ni tun ye hijide dɔw kɛrɛnkɛrɛnna olu tatɔla ni olu kan ye ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni bato ko
o la sabatila Mamadou Kone ale tun bɛ taama in na a yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. An bɛ jamana président fɛ ani a ka premier ministre colonel Assimi Goïta ani docteur Sogala Kokala Maïga. U ye dɛmɛ min di anw ma ɲina Heji organisation na a dɛmɛ barika bonyana kosɛbɛ ka fara ne tɔɲɔgɔn ministrew kan, ministre des transports, ministre de la santé, ministre de l'économie. An m'u fara ɲɔgɔn kan ka hakilina caman fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka Heji nin koro ka kɛ nin kɛcogo la. An bɛ tila ka Saudiya ambassadeur min Mali la an bɛ ale fana fo. A y'a ka implication min kɛ an ka ko la pour que Mali yɛrɛ ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka Heji nin kɛ. Ça veut dire que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni aw b'a la k'o y'an ka partenaires ye ka fara an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kan o bɛɛ de o bolo don anw fɛ walasa Heji ka se ka dilan ka ɲɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye ministre ka ɲɛ fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka taa ni ɲuman ye ka segin ni ɲuman ye ka na ɲuman sɔrɔ yan u bɛ dugawu k'a la jamana ɲɛtaa kama Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. Alimaɲikaw fɛ yen min ye wulikajɔ ko bɛ sen na nin waati in na diɲɛ sebatigi jamana 7 n'an bɛ wele ko G7 k'olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na ka lajɛrɛ dɔw sigi sen kan lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ wa halisa ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ukraine jamana ma bawo ko kabini a bɛ waati jan bɔ ko Ukraine jamana kɔni ko a bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔna la kunnafoni ka fɔ la ko wulikajɔ kɔni sen na sanga nin waati bɛɛ ni jamana ba 7 ninnu fɛ walasa u bɛ se ka dɛmɛ ɲɛsin Ukraine kama cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Russie la an b'a ladɔn k'a fɔ kunnafoni ka fɔla ko Russie jamana kɔni ko a bɛ ka dɔ fara ko ka halisa dɛ karido juin kalo tile 26 ko u ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka yɔrɔba 3 kɔni ka gosili ta ka ɲɛsin ma Ukraine kaw fɛ yen n'an b'u wele ko camp d'entraînement militaire o kɛra Ukraine kaw fɛ yen nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu ko u ka surun pɔlɔ ye ale ni Ukraine dancɛ la n'an bɔra an bɛ taa Mexique kaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ lakanaba mɔgɔ 6 ɲɔgɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛnen ne la cɛ marifatigi dɔw fɛ kunnafoni ka fɔla a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa kɔfɛla ninnu na k'u ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ka ɲɛnamafɛnw n'o ye furakisɛ juguw ye ni ka olu kɔni feere nin yɔrɔ kɔfɛlen na n'an bɔra an bɛna farafinna an b'a ladɔn k'a fɔ min ye sifinnaka maa 21 ɲɔgɔn na ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen su kɔni yera sifinnakaw olu ka ɲɛnajɛso n'an ma olu ka night club Afrique du Sud kaw fɛ yen nin waleya in ko a kɔni kɛra sibiridenw ka dugu jɛ karidenw la wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko jateminɛ fɔlɔ minnu yɛrɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko bana foyi tɛ nin maa kɔfɛlen na ko nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka ko tɔ k'a da ɲɛnama cogo min na Tunisie kaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ ka kɛ ni waati yɛlɛmaw ale kɔlɔlɔ le Tunisie jamanaden dɔ ko ale wulikajɔ kɛ cakɛda min n'an b'a wele ko Vivatech ni ka se ka mansimafɛn dɔ ka ale bila sen kan ni mansimafɛn ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ko a bɛ fiɲɛ kɔni minɛ ni k'o yɛlɛma k'o kɛ ji ye n'o ye ji min ta ye walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a kana juguya kojugu diɲɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Abulayi Kulubali nin bɛ dan sigi an ka jamana kɔ kunnafoni. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn basigi lafiya ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o se masa ramani ye Ala ka ni basigi ani lafiya k'o sabati diɲɛ segilanni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'an bɔra yen ni ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wulada tigi ɲɛna arajo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Manan kɔrɔ o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ya directeur ye Mariko Kodo an dusuma kasalen an kanuba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Manan kɔrɔ a n'a lamini Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya Manan kɔrɔ an ka radio min bɛ yen ka daminɛ ɲɛmaso la ka se baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma min ye an ka cɛkɔrɔba ye n'a tun dɔnnen bɛ n'an kanuba bakun don n'an bilasirali bakun don n'a tun kɛlen bɛ k'an sɛbɛkɔrɔ kanu kosɛbɛ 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 n'i y'a sɔrɔ tun bɛ wele ko Dirisa Konate bɛɛ lajɛlen kama ko Diribete ka bɔ i ka dɔn ka fɔ Manan kɔrɔ nin cɛkɔrɔba kofɔlen o ko de korokoro filɛ ɲama kan k'a ye don na timiya ninnu ye wulikajɔ ka kabini Moribo tan kɔnɔna na min ka dɔn ka fɔ lakanaba minnu bɛ a ye baara kɛ o hukumu kɔnɔna na Moribo tan kɔnɔna na k'a ni di jamana ma u ye baara kɛ faso ye Moribo tan kɔnɔna na ni cɛkɔrɔba in a yɛrɛ bangena san 1932 san n'o ye 1930 ye an b'a ladɔn k'a fɔ a fatura juin kalo tile 17 2022 san fatura o kɔnɔna na a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra juin kalo tile 18 an b'a ladɔn k'a fɔ o kɛra yɛrɛ ka denbaya la Manan kɔrɔ cɛkɔrɔba in yɛrɛ a fatura ka si to sanji 90 bonyango la wa muso 2 ani den 10 minnu ɲɛnama don olu bɛɛ lajɛlen kɔni an b'a ladɔn k'a fɔ a taara k'olu to a kɔ an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye a kɔlɔla siminala k'o fara k'o ta ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya anw yɛrɛ ye yarabi Ala ka saya kama lafiya ye radio ɲɛmaso n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mariko la a ko a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn cɛkɔrɔba in tun ye ka dɔn ka fɔ radio in kanu Manan kɔrɔ cogo min na i ka dɔn a n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la ka foli ta ne ka ɲɛsin bɛɛ ma cɛkɔrɔba in yarabi Ala ka ɲɔgɔnɛ caya ninnu ye ka dɔn ka fɔ jamana in maakɔrɔbaw de ye an ka cɛkɔrɔba Ala ka badabada nɔgɔya ye